ko Mali bɛ mun sɔrɔ a ka téléphone na, Mali bɛ mun sɔrɔ Orange bolo, Mali bɛ mun sɔrɔ Telecel bolo, Mali bɛ mun sɔrɔ min ye Malitel yɛrɛ ni n'o kɛra Move Africa bi, Mali bɛ mun sɔrɔ u bolo. Tariku y'a jira k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔko ye, a wulikajɔw a n'a sanfɛ tɔnɔsɔrɔw wulikajɔw barika bonyalen don nin waati na, wa min ye Bamako ye ani Mali marabolo bɛɛ lajɛlen olu tɛna to kɔ nin ko in na. N'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ, an bɔra yɔrɔ jan fo kana se nin waati in na, sabula min ye subahana telefɔni ye n'o o bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo bi, ale baaraw kɛcogo ani ale ka kow kɛcogo a bɔra yɔrɔ jan ka na. Jɛkulu fɔlɔ min tun b'an fɛ ani telefɔni baara tun bɛ kɛ n'o ye, o tun ye poste mɔgɔw ye. O nana wolo sotelema Malitel la yɛrɛta kɛlen kɔfɛ ka se ka bolofaraw bɔ. Nka san 2009 san ale tɔnɔmadara k'a feere Marokukaw olu ka Telecom ma. O fana kɔfɛ tuguni Icatel nana i cogo san 2003 san k'a tɔgɔ kɛ Icatel ka tila ka yɛlɛma ka kɛ min ye Orange Mali ye. Faransiikaw olu ka jɛkulu min bɛ Senegalikaw fɛ yen n'o ye France Telecom ye, o ye ale ka bolofara ye. San 2017 téléphone so sabanan wɛrɛ nana sigi Mali la n'a bɛ f'o ma ko Telecel. Telecel jɛkulu min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Groupe Plan Nord Afrique olu ka fɛn ye o ye. Bi bi in na ninnu saba olu de bɛ sinaya la anw ka jamana kɔnɔ. Sinaya sugu jumɛn don? A tɔnɔ ye mun ye? A nafa ye mun ye? Jamanadenw bɛ mun sɔrɔ a la? Ninnu bɛ surafɛn minnu, ninnu bɛ u suru minnu sara, u bɛ mun sara jamana ye? Taxes la, TVA la, anu bɛ hakɛ min yɛrɛ sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMRTP ye, maaw ɲɛ jɔnna o la. Jamanadenw y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi musaka min bɛ ka di nin ko in sen fɛ a ka dɔgɔ kosɛbɛ. Maa caman ye jateminɛw kɛ, maa caman ye kimɛli kɛ k'a jira k'a fɔ anw ka jamana kɔni kɛlen don bɛ ka bololasɔn nin ko in na. O fana bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ jamanadenw tɛ lafiya sɔrɔ, u ka crédit sɔngɔw, u ka wariti siraw, u ka baarakɛ siraw, u ka bɔlɔlɔ siraw, nin si de ni an lamini jamana si ta tɛ kelen ye, wa anw kɛlen don i ko falatɔ nin ko in na. Jamana minnu bɛ ka nin fɛn ninnu kɛ, u bɛ wari ci sira minnu fɛ, u wari ci baaraw kɛ sira minnu fɛ, fɛn minnu bɛ sigi sen kan u bolo san o san ka tɔnɔ sigi telefɔni sanfɛ, kimɛli ɲuman mina foyi tɛ o la. San yɛrɛ kɔnɔ, tile kɔnɔ, kalo kɔnɔ, waati kɔnɔ, u bɛ min siri sɔrɔ tɔnɔ na ka kɛ ni u bɛ baara min kɛ Mali la yan, minɛn tɛ bi min bɛ se ka o kimɛli kɛ. Jamanadenw minnu bɛ ka wuli ka jɔ, maa kelen, maa fila, maa saba, o tɛ nin ko in bɔ, fo wuli ka jɔ ka kɛ jamana yɛrɛ de fɛ, ka nin ko ɲɛɲini, k'a ko sigi sen kan, ka faamuyali k'a la. Fala sabula bi diɲɛ ye yɛlɛmako saba kɛ, farafinna saba taara k'an da. Min bɛ senna bi n'o ye yɛlɛmako naaninan ye, o ye bɔlɔlɔ sanfɛla de ye a n'a tɔnɔw. Diɲɛ fan bɛɛ fɛ fala ye, fɛɛrɛw sigilen don ɲɛmaaw fɛ, fɛɛrɛw sigilen don marabaaw fɛ, fɛɛrɛw sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la, k'a bɔ bolola diri la, k'a bɔ dɛnkɛrɛfɛ diri la, k'a bɔ fɛnw na fɛn minnu tɛ jamanadenw nafa, ka sigi ka baara yɛrɛ de kɛ, ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. Nin téléphone so ninnu u bɛ joli sɔrɔ waritiw la, u bɛ joli sɔrɔ fɛn wɛrɛw la, u bɛ joli sɔrɔ téléphone yɛrɛ kɛcogo la, mɔgɔninfin minnu bɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ ka nafa ye mun ye? Téléphone yɛrɛ connexion nafa bɛ cogo di? A ka ɲi wa a man ɲi wa? Jamana bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka nin fɛɛrɛw de tigɛ bi k'i ɲɛsin a ma. Wari min don ale ti ban pewu, an ka sanu bi ban, an k'o fɔ maaw ye dɛ. N'an ye pétrole sɔrɔ a bɛ ban, n'an ye gaz sɔrɔ a bɛ ban, mais nin min filɛ sigilen sen kan nin ye, hali mɔgɔw b'a la ko 20 min bɛ ka tigɛ o kun, ni gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka maa mafalenw ta ka bila nin ko in fana kunna u k'a lajɛ an ka hakɛ ye jumɛn ye ninnu kun k'a jate. Mali bɛ taa bɔ fɛn kan hali 20 tɛ minɛ, a bɛ kɛ miliyari de ye wa a tɛ bɔ jamanadenw kun, ninnu yɛrɛ de b'a sara. Sabula an ye mun lakɔlɔsi an ka ɲininiw senfɛ, u bɛ wari min di san kɔnɔ n'o bɛ di AMRTP ma, o wari min di san kɔnɔ n'o bɛ taa impôt la, o wari min di san kɔnɔ n'o bɛ k'u ka baarakɛlaw ka sara ye, o wari min di san kɔnɔ n'o bɛ kɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ. N'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan 100 sarada la 10 o de bɛ to anw ka jamana kɔnɔ yan. Ni dun y'an ɲininka an b'a fɔ k'u bɛ k'an mago ɲɛ, o de la bi anw b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ, maa minnu wulila kɔsa in na ko ka téléphone kɛ tan, ka Orange kɛ tan, ka bonus kɛ tan, ka Malitel kɛ tan, ka Telecel kɛ tan, nin bɛɛ fanga ka dɔgɔ. Jamana yɛrɛ de bɛ wuli i n'a fɔ a ye sanuko kɛ cogo min, ka nin ko in sen, ka nin ko in ɲɛɲini, ka nin ko in sigi sen kan. U bɛ jamana wɛrɛ minnu na u bɛ ka mun d'ulu ma, u bɛ jamana wɛrɛ minnu na u bɛ ka mun k'ulu ye. Anw ta sɔngɔ ye joli ye? A bɛ se ka kɛ joli ye? An bɛ se ka joli sɔrɔ? Jamana yɛrɛ ka na ni mansin ye min bɛ u san kuru k'a la, u bɛ fɛn fɛn kɛ tile kɔnɔna na, waati kɔnɔna na, k'a bɛɛ jate k'a ka tɔnɔw dɔn.
n'o kɛra mugan bɛ to yen miliyari gouvernement b'i bolo ja o de nɔfɛ o de la bi sɔgɔmada in na an bɔra ka nin kuma in fɔ pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla a tɔnɔ bɔli a nafa sɔrɔli o ye sanga o sanga ye seconde o ɲɛtugu ka yɛlɛ o ɲɛtugu ka yɛlɛ miliyariw de bɛ sɔrɔ kuma tɛ ɛri kelen miniti fila kuma tɛ san kelen kɔnɔna ma o la bi an ka maaw ɲini jamanadenw ka ca kɔkan jamanadenw caman bɛ u bɛ nin baara in ɲɛdɔn maliden caman bɛ diɲɛ fɛ u bɛ nin ɲɛ an k'a ta k'a lajɛ n'an taamana n'an taara jamanaw kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ olu ka bɔlɔlɔ siraw ka ɲi u ka telefɔni ci siraw ka ɲi anw fɛ hali minɛn minnu b'an bolo ni baara bɛ ka kɛ n'o ye an bɛ telefɔni minnu baara minnu kɛ connexion baara minnu kɛ n'an nana an b'a ye k'a fɔ danfaraba bɛ o jamanaw na anw ta cɛ u ka teli u sɔngɔ ka di wa nafa bɛ u la nka anw fɛ yen u ka suma u nafa ka dɔrɔn jamana yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ wa jamanadenw tɛ fɛn sɔrɔ yɛlɛma min bɛ se ka don o la gouvernement ka wuli k'i ɲɛsin nin baara in ma nafolo o nafolo n'an bɛ k'a ɲini bi a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na misali Chad olu ka telefɔni sira la dɔrɔmɛ 5 de bɛ ta o de bɛ ka kɛ olu ka sinima baara kɛ jamana wɛrɛw bɛ yen olu ka kungo kɔnɔnaw u ka falaw u ka baganw lakɔlɔsili dɔrɔmɛ 10 de bɛ ta telefɔni tigiw bolo k'o baaraw kɛ dɔw y'u ta kɛ yiriwali siraw ye sabula kiimɛlikɛlan bɛ u bolo san kɔnɔ ninnu bɛ fɛn hakɛ minnu kɛ wari minnu bɛ don wari minnu bɛ bɔ u b'a fɔ ko minnu ka tɔnɔ ye a bɛɛ jate dɔnnen don gouvernement yɛrɛ fɛ nkalontigɛ tɛ se ka kɛ a la an sera o dakun de la sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin kado di an ka ministre ma n'o ye Alhamdu Ali Iliya ye a ka wuli ka jɔ kɛ k'i ɲɛsin nin yɔrɔ in ma o ka fisa yan'an k'an ta kɛ cogo do Orange ka ɲi Orange nana tan Malitel ka ɲi Telecel ka ɲi an ka bɔ o la min bɛ jamana nafa bi k'a nafa sini k'a nafa san nataw la sabula bi jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan denmisɛnninw minnu bɛ hakili jagabɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ o la o de kan ka taa ɲɛ diɲɛ baara minnu bɛ nalen diɲɛ wulikajɔ minnu bɛ nalen hali digitalisation min filɛ ni jamana kɛlen don k'a sigi sen kan a ka sinsin ka ɲɛ fo lakɔlɔsili ɲuman ka k'a la an ka ɲɛmɔgɔw fɛ